Sugunɛ bana n'a bɛ wele tubabukan na infection urinaire. Bana do n'a bɛ se ka adamaden farikolo yɔrɔ caman sɔrɔ, i n'a fɔ rein n'a bɛ wele bamanankan na kɔmɔkili. Sugunɛ bɛ mara yɔrɔ min na n'a bɛ wele vessie. Sugunɛ bɛ tɛmɛ sira min fɛ n'a bɛ wele tubabukan na urètre. Prostate ani épididyme a bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Nka i ka dɔn k'a fɔ bana do a ka ca musow de la kosɛbɛ ka tɛmɛ cɛw kan. N bɛna o yɔrɔ ɲɛfɔ e ye video kɔnɔna na. Walasa ka se ka kunnafoniya nin bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ, e k'i jija ka video lajɛ f'a laban na. Ka d'a kan n bɛna ɲɛfɔ e ye sugunɛ bana in bana sugu jumɛn de do, a bɛ sɔrɔ cogo di, fɛn jumɛn de bɛ kɛ sababu ye n'a bɛ muso sɔrɔ kosɛbɛ, ani fɛn jumɛn de bɛ kɛ sababu ye n'a bɛ cɛw fana sɔrɔ. Taamasiyɛn jumɛnw de b'a la, e bɛ se ka mun de kɛ walasa k'i kisi a ma. O t'a bannen video laban na n bɛna ɲɛfɔ e ye n'a dimi wulila e bɛ se ka min kɛ walasa k'i kisi a ma. An ka daminɛ. Infection urinaire n'o ye sugunɛ bana ye, i n'a fɔ bactéries, virusiw, parasites, n'o y'a sɔrɔ olu bɛ sugunɛ na, ani fana ka fara taamasiyɛnw kan ni video kɔnɔna n'i bɛna olu dɔn. Nka infection urinaire in a bɛ se ka sugunɛ tɛmɛsira min bɛ sanfɛ n'an b'a wele voie urinaire haute a bɛ se k'olu sɔrɔ i n'a fɔ rein. A bɛ se ka sugunɛ tɛmɛsira min bɛ dugumala fana na n'an b'a wele voie urinaire basse a bɛ se k'olu fana sɔrɔ i n'a fɔ vessie, urètre, prostate, épididyme. I ka dɔn k'a fɔ infection urinaire in sɔrɔ cogo dɔw de b'a la. A sɔrɔ cogo fanba o bɛ sɔrɔ an yɛrɛ de kɛwalew fɛ. I b'a sɔrɔ n'i taara ɲɛgɛn na banakɔtaga kɛli la i bɛ hakɛto kuma n'a fɔcogo don. I tilalen banakɔtaga kɛli la i b'i sanuya cogo min na n'o sanuya kɛcogo ma ɲa. Ni sanuya kɛra, ni nɔgɔ bɔra banakɔtaga yɔrɔ la ka na se sugunɛ tɛmɛsira ma n'an b'a wele méa urinaire, ni banakɔtaga dɔ donna o kɔnɔna na ou bien banakisɛ dɔw bɛ yen n'olu donna o kɔnɔna na fo ka o bɛna se fɔ sugunɛ tɛmɛsira ma fo ka na se sugunɛ marayɔrɔ yɛrɛ ma n'o ye vessie kɔnɔna ye, n'o bɛ na ni a banaw ye. Nka banakisɛ min bɛ kɛ sababu ye k'olu kɛ, o banakisɛ o dɔ ye a fanba n'o ye a bakuruba yɛrɛ ye, o ye enterobactéries ye n'olu bɛ sɔrɔ banakɔtaga nɔgɔw de fɛ. O enterobactéries ninnu banakisɛ min b'o sɔrɔ olu kɔnɔna na o dɔ ye Escherichia coli ye n'o bɛ kɛ sababu ye 80 kɛmɛ sara la. O dɔ fana ye Proteus mirabilis ye, o dɔ ye Enterobacter ani Citrobacter. Olu de bɛ se ka kɛ sababu ye minnu bɛ se ka na ni infection urinaire ye adamaden na. Komi n y'a f'i ye n ko n bɛna ɲɛfɔ i ye n ko sɔrɔ cogo dɔw de b'a la n'o bɛ kɛ a sɔrɔ cogoba ye musow fɛ yen nɔ. Nka sɔnni n ka don olu bɛɛ lajɛlen na k'o ɲɛfɔ i ye, n'a sɔrɔ ni siɲɛ fɔlɔ ye ka n ka video lajɛ, i bɛ j'aime ta, i bɛ abonner n ka chaîne kan, i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye k'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la. I k'a dɔn k'a fɔ muso ani cɛ o tɛ kelen ye. Min b'a to sugunɛbana yɛrɛ fana bɛ caya musow la kosɛbɛ ka tɛmɛ cɛw kan, n bɛna o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ye nin yɔrɔ in na i k'a faamuya ka ɲa. Muso sugunɛ bɔyɔrɔ n'o ye méa urinaire ye ani banakɔtaga bɛ kɛ yɔrɔ min fɛ n'o ye anus ye, olu ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Muso caman bɛ yen n'u taara ɲɛgɛn na, n'u tilala banakɔtaga kɛli la, n'u bɛ u sanuya, u bɛ sanuyali kɛ ka bɔ kɔfɛ ka na ɲɛfɛ. N'a sɔrɔ mɔgɔ min ka baara i b'o dabila. Ni sanuyali kɛ ka bɔ kɔfɛ ka na ɲɛfɛ, o bɛ se ka na ni banakisɛ in ye. Banakɔtaga bɛ se ka na ni olu sababuya ye ka na sugunɛ bɛ bɔ yɔrɔ min fɛ n'o ye méa urinaire ye fo ka na bana in bila muso la. O y'a sɔrɔ cogoba dɔ ye. A sɔrɔ cogoba dɔ wɛrɛ ye mun ye fana? I ka dɔn k'a fɔ kuma o kuma n'e tilala kafoɲɔgɔnya la, i ka taa sugunɛ kɛ. O bɛ kɛ sababu ye nɔgɔ minnu n'o bɛ se ka don sugunɛ tɛmɛsira fɛ fo ka se sugunɛ marayɔrɔ ma,
olu caman bɛ bɔ a bɛ se k'i kisi sugunɛbana in fana ma. A dɔ bɛ se ka sɔrɔ kɔnɔja fana fɛ ni banakɔtaga mɛnna marali banakɔtaga bɛ tɛmɛ sira fɛ n'an b'a wele rectum n'a mɛnna o yɔrɔ in na kosɛbɛ olu bɛɛ bɛ se ka sababu ye minnu bɛ se ka na ni sugunɛbanaw na ɲɔgɔnnaw ye. A bɛ se ka sɔrɔ malformation fana fɛ. Malformation ni sugunɛ bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ ni danna cogo min na n'olu ma kɛ a kɛcogoya la nka o ka o ɲɔgɔnnaw o ka dɔgɔ kosɛbɛ nka a bɛ se ka sɔrɔ o fana fɛ. Cɛw fɛ yen nɔ sugunɛbana a bɛ se ka sɔrɔ fana nka cɛw ka sɔrɔ cogo ani musow ka sɔrɔ cogo u ka jan ɲɔgɔn na dɔɔni. Ka da komi n y'a fɔ i ye musow o bɛ banakɔtaga bɛ bɔ yɔrɔ min fɛ ani a sugunɛ bɛ tɛmɛ sira min fɛ olu ka surun ɲɔgɔn na nka cɛ o ka sugunɛ bɛ bɔ yɔrɔ min fɛ ani banakɔtaga yɔrɔ olu ka jan ɲɔgɔn na o kama a ka gɛlɛn kosɛbɛ banakɔtaga nɔgɔ in o kana cɛ sugunɛ bɔ yɔrɔ sɔrɔ fo kana bana in bila cɛ la. O la o sɔrɔ ka gɛlɛn cɛ fɛ yen nɔ kosɛbɛ nka o t'a yira k'a tɛ cɛw sɔrɔ nka sɔrɔ cogoba minnu bɛ yen nɔ minnu dɔnnen don n bɛ n'o ɲɛfɔ i ye walasa i ka se k'olu fara i ka dɔntaw kan. O dɔ ye mun ye? Sɔni si ka san 50 sɔrɔ cɛ bɛ sugunɛbana ninnu caman sɔrɔ kafoɲɔgɔnya de fɛ. N'a bɛ muso la n'a nana jɛw fɛ a bɛ se ka cɛ in sɔrɔ. N'a sɔrɔ cɛ jɛn'a fɛ ka sɔrɔ a m'a yɛrɛ lakɔlɔsi n'a m'a fɛ k'a yɛrɛ laprotéger mananin na a bɛ se ka cɛ in sɔrɔ. O y'a sɔrɔ cogoba dɔ ye. Nka san 50 kɔfɛ fana a bɛ se ka cɛw sɔrɔ nka o fanba o bɛ sɔrɔ bana dɔ fɛ n'an b'a wele cɛkɔrɔba bana n'o ye prostate ye. N delila ka video k'o kan n'a sɔrɔ i m'an ka video lajɛ i bɛ se k'o lajɛ n ka video tɛmɛnenw na walasa ka kunnafoniya caman sɔrɔ cɛkɔrɔba bana in fana kan. O fana bɛ kɛ sababu ye k'a bila cɛ caman na ka d'a kan ni sugunɛ bɛ tɛmɛ sira min fɛ n'o ye urètre ye ni prostate n'ale fununa ale bɛ sugunɛ tɛmɛ sira a b'o gɛrɛntɛ sugunɛ bɔli bɛ gɛlɛya o la sugunɛ bɛ to sugunɛ marayɔrɔ la n'an b'a fɔ vessie sugunɛ bɛ mɛn o kɔnɔna na sugunɛ bɛ mɛnni min kɛ o kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ka na ni sugunɛbana in sɔrɔli dɔ ye ka d'a kan prostate in fununen don. A bɛ se ka sɔrɔ cogoya wɛrɛw fana fɛ cɛ fanfɛla la. N'a y'a sɔrɔ fɛn kɛlen don ka sugunɛ tɛmɛsira k'o girin walima i b'a fɔ sugunɛ tɛmɛsira ni fɛn dɔ kɛlen k'o girin i b'a fɔ calcul n'a ɲɔgɔnnaw walima ni bana bɛ sugunɛ tɛmɛsira la ni sugunɛ tɛmɛni ka gɛlɛn olu bɛɛ bɛ se ka na n'a ye. Nka sɔrɔ cogo wɛrɛw bɛ a la tuguni minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'a sɔrɔ nka o ka dɔgɔ kosɛbɛ. O dɔ ye n'a sɔrɔ sugunɛ marayɔrɔ n'an b'a wele vessie n'o tɛ ka baara kɛ ka ɲɛ. Ani fana dɔkitɛriw yɛrɛ n'o ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye u bɛ baara kɛ minɛn minnu na minnu bɛ don sugunɛ tɛmɛsira fɛ olu n'a ɲɔgɔnnaw i b'a fɔ sɔni urinaire n'an b'a wele sugunɛ mana ni olu minnu bɛ don sugunɛ tɛmɛsira fɛ ni olu ma sanuya o bɛ se ka na ni sugunɛbana in sɔrɔ sira dɔ ye nka o ɲɔgɔnnaw o ka dɔgɔ kosɛbɛ. Komi n y'a fɔ ye kabini video daminɛ na n ko n bɛna ɲɛfɔ i ye e bɛ se ka min kɛ walasa k'i kisi sugunɛbana in ma n'an b'a wele infection urinaire. Nka sɔnni k'o fɔ i ye taamasiyɛnba dɔw bɛ yen nɔ i kan k'olu ɲini k'olu dɔn fɔlɔ n bɛna o taamasiyɛnw fɔ i ye. O taamasiyɛn o dɔ ye mun ye? I b'a sɔrɔ tuma bɛɛ n'i bɛ sugunɛ kɛ sugunɛkɛyɔrɔ o b'i dimi. N'i bɛ sugunɛ kɛ sugunɛkɛyɔrɔ bɛ se k'i jeni. I b'a sɔrɔ tuma bɛɛ i ka sugunɛkɛ o bɛ caya. Tuma bɛɛ fana sugunɛkɛ nege o b'i minɛ. N'i taara sugunɛ kɛ kuma o kuma a caman na i b'a sɔrɔ sugunɛ durulen don a kasa ka go fana. Kɔnɔbara dugumala o bɛ se ka giriya. Kuma dɔw la joli yɛrɛ bɛ se ka ɲagami sugunɛ na. Ninnu ye taamasiyɛnbaw ye minnu bɛ se ka sɔrɔ sugunɛbanaw caman na. Komi n y'a fɔ sugunɛbana a bɛ se ka farikolo yɔrɔ caman minɛ n y'o fɔ video kɔnɔna na a daminɛ wagati. A bɛ se ka farikolo yɔrɔ minnu sɔrɔ n'o ye rein n'an b'a wele bamanankan na kɔmɔkili, vessie, urètre, prostate, épididyme. A mana ninnu kelen kelenna fɛn fɛn sɔrɔ o bɛɛ bɛ se ka na ni bana ye olu bɛɛ fana n'u taamasiyɛn don. Ka d'a kan n'a ye
rein sɔrɔ an b'o wele pyélonéphrite o n'a taamasiyɛnw don. N'a ye vessie sɔrɔ an b'a wele cystite. N'a ye urètre sɔrɔ an b'a wele urétrite. N'a ye prostate sɔrɔ an b'a wele prostatite. N'a ye épididyme sɔrɔ an b'a wele épidymite. N'a ye nin fɛn fɛn sɔrɔ o bɛna ni kɔlɔlɔ minnu ye olu bɛɛ lajɛlen taamasiyɛn de b'olu bɛɛ la. Nka n bɛna video k'olu bɛɛ lajɛlen kan don dɔ natɔlaw la walasa i b'o kunnafoniyaw fana sɔrɔ. Nka taamasiyɛnba minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka ye u caman na n filɛ k'olu de fɔ ye. N'i ye ninnu fɛn fɛn ye i yɛrɛ la i ka siga i yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ sugunɛbana bɛ se ka sɔrɔ e la. Nka e bɛ se ka mun de kɛ walasa k'i kisi sugunɛbana in ma? A fɔlɔ i ka ji min kosɛbɛ. I dɔgɔyalenba o ka kɛ ji litiri 2 ye tile kɔnɔ. Ni sugunɛ kɛ y'i minɛ wagati o wagati i ka taa sugunɛ kɛ. Ka d'a kan n'i bɛ to ka sugunɛ mara o bɛ se ka na n'a sɔrɔ cogo dɔ fana ye. N'i b'i sanuya i ka sanuyali n'an b'a wele bamanankan na ka i kɔ ko. N'i bɛ sanuyali nin kɛ i k'a daminɛ ɲɛfɛ ka na kɔfɛ. O bɛ se k'i kisi bana in ma. O ye ladilikan 3 ye n bɛ se ka min fɔ e ye. Ladilikan wɛrɛ minnu bɛ se k'o fara o kan i kana to ka fini jalen don i la. Ni n ko fini jalen fini minnu n'a sirilen don farisogo la i kana to k'olu don. Olu fana bɛ se ka na n'a sɔrɔ cogo dɔ fana ye. Sigarɛti min i b'i mabɔ o la kosɛbɛ o fana bɛ se ka na n'a sɔrɔ cogo dɔ ye. Sɛgɛsɛgɛliw caman ye min yira. Komi n y'a fɛ video daminɛ na k'a fɔ n ko video laban na n ko n bɛna ɲɛfɔ ye n ko n'a dimi wulila e bɛ se ka min kɛ sɔnni i ka se dɔgɔtɔrɔso la. N'a dimi wulila fɛn fɔlɔ min i b'a kɛ o ye ka ji caman min. Ji fitinin tɛ dɛ, i bɛ ji caman yɛrɛ de min fo ka se litiri 1 tila ɲɔgɔnna ma walima ka se litiri 2 ma. I k'i jija i k'o min. N'i y'o kɛ a b'a to camanba bɛ bɔ dimi na sɔnni i ka se dɔgɔtɔrɔso la. O kɔfɛ i ka wuli ka taa kɛnɛya tigilamɔgɔw lajɛ walasa u bɛ se k'i lajɛ n'a sɔrɔ bana min don a ka se ka dɔn. Ni sugunɛbana in don a ka se ka furakɛ a furakɛli wagati la walasa i bɛ se ka kisi bana in ma. N'a sɔrɔ i bɛ n ka video tɛmɛnenw lajɛ i bɛ se ka video tɛmɛnenw lajɛ walasa ka kunnafoniya caman sɔrɔ banaw kan. Sibiri natɔ n bɛna kuma sigili matériel kan n'a ye wele bamanankan na laadala jolibɔ walima laadala basibɔ bamanankan na. Ka se k'o bɛɛ ɲɛfɔ ye laada in yɛrɛ a bɛ dɔn cogo min na ani e bɛ se ka min kɛ walasa n'a sɔrɔ i tɛ fɛ ka kɔnɔ ta ka sɔrɔ a man di i ye ka sɔrɔ i ma fura foyi ta walima e tɛ ka kɔnɔ fana ta i bɛ fɛ ka kɔnɔ ta wagati la wagati min ka di i ye ka sɔrɔ i ma fura foyi fana ta. N bɛna o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ye o video in kɔnɔna na. I k'an bɛn o la sibiri don.